an b'a fɔ ye baara dɔ de bɛ sen na nin wagati laban in kɔnɔna la parce que an y'a ye k'a fɔ CEDEAO dugu fɔlɔ minnu yɛrɛ ta ka bɔ Faransaya jɔnya kɔnɔ a bɛna kɛ nin dugu saba ye n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO kɔnɔ nin dugu saba de fana kun tilenna ye kelen parce que n'i ye CEDEAO ka échec ju lajɛ CEDEAO ka échec ju fɔlɔ ye mun ye dugu ka réalité politique tɛ kelen ye u ka réalité géopolitique la géopolitique la géostratégique c'est différent et kɔgɔjima jamana n'i ko ko o ni o kumana fɛn min fɔ jamana ka jɛ ka sɔrɔ kɛ kelen ye u ka sɔrɔ tɛ kɛ kelen ye donc échec fɔlɔ n'i ye jateminɛ kɛ nin dugu saba filɛ ka fara ɲɔgɔn kan ninnu de kun kan ka fara ɲɔgɔn kan kabini kuma jan mais ni ala ma fɛn min wagati lase a m'o lase n'o ye Niger Mali Burkina o baara de bɛ ka lakile baara minnu bɛ ka kɛ baara in dabɔra de ka kɔn ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw jagabɔ salama hakilina min bɛ ka lajɛ parce que CEDEAO yɛrɛ sigira Faransi de kama n'i ye CEDEAO dugu ta ka lajɛ baara bɛɛ bɛ kɛ Faransi ka intérêt de kama Alassane b'o mission de la a yɛrɛ ɲumanna k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye CFA ye k'a arrimé don euro de la i b'a ye k'a fɔ fɛn min don c'est une monnaie qui n'est pas du tout flexible donc ne jateminɛ kɛ a jɔlen de don ten donc wari jiginna wari yɛlɛnna o anw kɔni dɛnnen bɛ ninnu na ten donc ko i yɛrɛ bɛ k'a fɔ an ka croissance ko ça fait 6% donc ale yɛrɛ ɲɛ b'a la dekun population min kana sa kɔngɔ bolo ale ka sira foyi t'a la mais a ye Alassane ɲininka ko a bɛ kuma an ka PIB de kan n'o ye produit intérieur brut ye mais Alassane tɛ kuma PNB kan produit national brut ça fait aw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la nansara ka entreprise b'aw fɛ yen o ka ca ka tɛmɛ farafin yɛrɛ ka entreprise kan mais a ye Alassane ɲininka o la donc n'i ye nin jateminɛ k'a la ka tila ka ye tugun tɔɔrɔ ni degun bɛ jamanadenw kan ne bɛ wolo coup d'état la o bɛ tila ka sigi démocratie dɔ kan démocratie min kɔnɔna la autocratie de b'a kɔnɔ démocratie ye bɛɛ y'a fanga ye autocratie ye ne ni n jɛɲɔgɔn ni n teriw min y'an jan b'o kɛ a ye farafinna démocratie a ka lajɛ président dɔ ka sɔrɔ élection ma kɛ donc an y'a ye k'a fɔ nin taabolo min filɛ nin Sahel kɔngɔ jamana saba in ko k'u tɛ se u jɛra ka fanga sugu kɛ bi maa bɛ se ka fɔ ka jamanadenw b'u fɛ kojugu o seereya mɔgɔ caman b'o kalama ni jamanadenw ka kanu tɛ sasɔ nin dugu ninnu ka ko banna o nani san cɛ a min nana kalo 6 a ye min kɛ san 20tigiw m'a kɛ a min nana san 2 a ye min kɛ san 30tigiw m'a kɛ donc n'a fɔra hali bi ko CEDEAO cɛkɔrɔba ko u ma jɛ n'o ye ko farafinna ka taa ɲɛ u ma jɛ n'o ye ko fo bɛɛ k'i yɛrɛ bila tubabu ka baara kɔnɔna la AES sigi o de kama Alliance des États du Sahel an ko an tɛ o kunan tɛ ko jɔnya wari min bɛ yen k'u b'o kunnayaan da an ko an jɔlen don k'o kɔnɔ wari ani nafolo kelen tɛ aw bɛ se k'anw bɔ wari de la n'o ye foroba wari n'o ye CFA ye mais anw ka nafolo t'aw ta ye nafolo ye mun ye sanu ye nafolo ye zɛngɛ ye nafolo ye fɛri ye nafolo ye kɔɔri ye nafolo ye biga ye nafolo ye wari ye mun ye i bɛ min di n'a bɛ sigi nafolo kan anw bɛ fɛ ka jɛ ninnu k'u ka wari kɔ nka yanni u kana bi an kan o de y'a to an ye experts bila ka baara caman boloda o baaraw de kɛra ministres kan ka ɲɔgɔn ye 2 kɛ yanni san kuncɛ kuma cɛ an ka décision baw ta ka bɔ nin baara kɔnɔ parce que baara dɔw bɛ yen kabiri sisan olu kuncɛli baaraw kɛra i yɛrɛ da bɛna se olu ma mais n'ala sɔnna ma baara ninnu kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye CEDEAO mana jaabi o jaabi ta an sigilen don k'a kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ u ka baaraw kɔnɔna na ko ayiwa sɛnɛ dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min i bɛ a ka kɔrɔfɔ waati min na denmisɛnninw ka ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔna san o san fɛti min bɛ kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma u y'a ɲininka ko yala ko anw fɛ ko sumanw bɛ ɲɛ a ko suman bɛ ɲɛ kojugu ko alikama yɛrɛ u y'a jira an na k'a fɔ ko san tɛ na dugu min na k'a fɛnw tɛ ɲɛ ko gafe min bɛ yen ko ka an don fili la ko fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ anw fɛ. ka i bɛ ka kuma sɔnji la n'o ye Burkina président ye sumansi dɔ nana anw fɛ yen 2009 ko New Race Africa n'i ye malo sumansi in lajɛ sumansi ye gere malo de irinerika u b'a fɔ ma ko irinerika k'a seri gere kan k'a lamɛn gere kan ale tɛ plaine tɛ dɛ a tɛ kɔlɔnkɔnɔna malo tɛ foyi gere malo o b'anw fɛ yan i mana Mali lajɛ hali bi ka Burkina ka Niger lajɛ k'anw ye sɛnɛ kɛ samiya de fɛ mais an tɛmɛn'o kan anw tɛmɛn'o kan tilemafɛ samiya ou bien samiyafɛ samiya mais an bɛ taa min Mali dɔrɔn n tɛ kuma dugu wɛrɛ kan dɛ le Mali dispose 23 millions d'hectares de terres agricoles oui et 43 plutôt Mali dɔrɔn 43 millions Mali y'o di Mali ye 43 millions d'hectares malo bɔrɔ de ye Mali la 8,000 nin ye maloya koyi ɲɔ bɔrɔ 6,500 nin ye maloya dɛ jaba ko tɛ
alikama côté Mali alikama be an be min sɛnɛ 40 000 tonnes an ka consommation 400 000 tonnes ta dire mara kɔnɔna la a bɛɛ alikama sɛnɛ yɔrɔ jaba bɛ ɲa plateau de doko na ni yɔrɔ bɛɛ ye jaba Mali du ala ye Mali sɔn dugukolo dɔ la a m'a di diɲɛ dugu foyi ma Mali ni Guinée ka dugukolo ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ mais bu mun na colonisateur y'an don fili la mais a y'an don fili la n ko tubabuw de ye officinaire découverte kɛ officinaire kelen yan'an ka dɔn ko malo sɛnɛyɔrɔ don n ko coton sɛnɛyɔrɔ de kun don kɔrɔ de kun bɛ sɛnɛ mais bi il y a 2 millions d'hectares maliyɛnw ka calcul kɛ ka bigi ta dɔrɔn an ka calcul an ye mɔgɔ joli 3 millions de ménages an ye 20 millions d'habitants a y'a ta dɔrɔn an k'a ta ɲɔgɔn na k'a lajɛ i ka du kelen bɛɛ ta Mali malo bɔrɔ man ka tɛmɛ Mali la 2500 kan quelle qu'en soit la qualité du riz. Mali fait 43 millions d'hectares. Le Mali n'utilise qu'à peu près 4 à 5, 6 millions à tête de d'hectares avec mis en malo là. Mais mes amis, kaba bimi, mangoro bimi tomati te kalaje, amasi ni shima. Donc il est comment font ni do, en agriculture, makanu kulubele là, ou bien les intrants de cardan ama, ou bien warim de ingrat la taux de smashi là. Ay bango de rapport ta kalaje. Ou bien balo min do tubabu nɔgɔ la u t'o don suman si la n'u y'a kɛ dugukolo la san 2 o dugukolo tɛ bangeli kɛ tugun donc an bɛ kɔngɔ de provoquer ka kɔngɔ provoquer mais en tant que an bɛ CFA la an bɛ bɔ cogo nin na cogo di a ye taa office kɔnɔna la jisɔngɔ bɛ nin ka na sɛnɛkɛlaw faga ye jisɔngɔ gansan a y'a ta k'a lajɛ jisɔngɔ mais a yɛlɛ sa cɛ n tɛna n da don n bɛ la n ka baro sigi kun tɛ nin kan. Aujourd'hui, oui, même quand mine fina AESI, malo kilo malo boro wa flani keme duru amanga tema ko la yini odi wa flani keme duru malo était fait dunda iblere malo kan ke de dimachine samedou fait be malo ke tellement que variété alimentaire ou bien tellement que céréales ou bien Moussa ni kaba nafa forina ibane maison mais pourquoi malo doro parce que yoro yirana kan ko ngabato yi malo mi rabina an fe ngabe ko fedi e si an ta malo ta ta la ni kana ya e si burkina ka malo ta e si Niger ka ta malo ta wa Niger est 1 246 000 km². An est 1 241 000 km². En flabi ka bon burkina chien fla donc Ibrahim est mis fort wallahi Moussa ayto AES ko alliance des états an be fin yira la maskini mi parce que an be na ni mi no ye ka agriculture mécanisée o de ɲɔgɔn tɛ Moussa Assimi ka projet dɔ ta kana n'a ye k'a bɔ Fana ka taa Segu Babolo fila min bɛ yen o bɛ ka na ni système de goutte à goutte de forage dɔ ye il doit faire environ plus de 200 forages Segu yan fɛ Babolo fɛ ani yan fɛ Babolo fɛ Moussa a balo gansan a bɛ Afrique de l'Ouest i b'i ka balo bɔ a la Mali dɔrɔn tɛ Afrique de l'Ouest i bɛ Mali de ta k'a lajɛ tu peux faire 10 kilomètres de b'a la ka taa fo ka kɛnɛ la a bɛɛ sɛnɛkɛyɔrɔ. Mais mon programme est canalisé, le projet est canalisé. Et moi, le contrat qu'on a reçu de satellite, on va satellite qu'il y a. Au converti satellitaire, il faut que la jet tout balo ben yarom na tin yarom na bo étude beke. Na imagine ta plaque à la jet balo ben. Non seulement c'est la surveillance du territoire, mais aussi ça étudie sol. Si le sol est mécanique, si c'est allégé, ça veut dougo la tout ya bo étude que souvent ni me nya ni te nya. Abo bede irana. Énergie solaire, oui, c'est vrai. Énergie éolienne, on n'a que Kayi. Solaire, on n'a que Segu Marakon la Kata. Kayi la Kata Fossan. Nous est clé ka barak fenkeli. Eh, moumé moungari kan mbo djelatikela. Baraji mounou me kanale. Aïta baraji nou ta goulaje, ou na baramke. Tausa. Eh, Tausa ko fait baraji waro initiali nou tout. Mais c'est l'inge te kalaje. Donc, kapman nou aïboulou. Ibrahim yekman fok ma bana. Anga la inite dore fouye. Aramaden kana domble ko kongo ye mui nyoka ke fisterita ye malo ka ke bonta ye tunga faka sabati no sabati la du kono ye étude de 2022 2020 ko furu mun sara saba ko fla juye kongo furu ni furu ka de kalaje parmi maintenant les 70% de divorces parmi les 100% de divorces 70% ko kongo oluka furu ko tiete se kan balo atini ndi ngoro donc ma ba obolo Alors, vous m'avez ami Foki, il va y avoir une question posée. Vous, même moment, et ASI, pour le renforcer,
an y'a mɛn k'a fɔ ko CEDEAO k'a fana kan ka sigi kɛ ni jamana saba kan le 10 décembre prochain kɛrɛnkɛrɛnnɛma dans 2 semaines ko CEDEAO fana bɛna ɲɔgɔn kɛ ni jamana saba ka situation na yala an kan k'an sigi ni mun ye an kan k'a fɔ ko fɔlɔ la maaw bɛ ka commencer ka siran parce que an bɔra embargo dɔ kɔnɔ n'o ye Mali ye bi bi in na Niger fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ yala an bɔra min na an bɛna segin o la walima décision wɛrɛw de bɛna ta. Justement Niger ka gɛlɛya yɛrɛ an fana bi Tchani ye nali min kɛ a sigi kɛr'o de kan kosɛbɛ ani fɛn barisabula Niger ka gɛlɛya an ye solution sɔrɔ la ka ban Niger ka ressources minnu bɛ yen o conseiller na ka ban o conciliation kɔnɔna la an ye duguw sɔrɔ minnu bɛ se k'i jɛ ni Niger budget n'Ala sɔnna ma basi foyi tɛna k'o la o baaraw kɛra u ka ɲɔgɔn ye senfɛ CEDEAO kan ka sigi min kɛ an fana kunna k'o sigi ka ban il y a un principe de réciprocité o ye mun ye se ma se se ma n'i y'a kɛ na n b'a k'i la denmisɛnninw ka ko ça veut n'an sigi ka CEDEAO lajɛ fɛn minnu don ils ne réfléchissent pas maintenant pour l'intérêt de leur peuple CEDEAO bɛ réfléchir France ka intérêt de kama ça veut n'i ye CEDEAO ta k'a lajɛ décision t'a la hakilina t'a la CEDEAO dugu ni ɲɔgɔn cɛ a y'a ta k'a lajɛ u ka échanges commerciaux ça fait 15%. CEDEAO dugu ni ɲɔgɔn cɛ échanges commerciaux 5%, 15%. Alors que CEDEAO il y a la suppression de la barrière douanière. CEDEAO bimbe Burkina, CEDEAO bimbe Mali, CEDEAO bimbe Niger. C'est pourquoi on a même perdu CEDEAO là, c'est plus de 100 milliards par an. Tout dit. Prenons maintenant le cas de la suppression de la barrière douanière. Pourquoi douanier boani nyonche? Quand tu penses que mobile me Togo, au laisser passer ta Mali kono, kaka chini na 2 mois, 3 mois, 6 mois, 2 mois de babolo. C'est une perte pour la douane du Mali. Tandis que au mobile clé malon ngam leme jiglo me port la ngam frais de transit ni fon sara donc am port frais sara suppression tout là port bo olubolo am bo hake o sara am CEDEAO kono on te bénéficier foi là mais oluka CEDEAO mobile de be yala nga dugu kono ko jima anya ko di tambulu et on est pays sans littoral nous ko on ni CEDEAO dugu to mu ko jibo ko var ni Togo ni dugu to joni kan na fa be CEDEAO ko la sa John ka nafa be CEDEAO ko la Mali transfert ku bene la de nema ka fili Mali transfert ku bene la e jamana min ka ressources sigile no ka douane ga e ta sigile ka port la ne ta minente ka port de la kana ka o hake sara wa bi woro ani wa nani ne bo sara ka port mais ka mobile be na kalo woro bolli kene fi ate de la mate foita na metami na on a mobile au Sénégal ou bien laisser passer ça passe avant ça 7500 2 millions de camions au Sénégal ça on a kabou 2 millions multipliés par 7500 droit de traverser grâce à la Sénégal mais mo ka ta kala di OK vous donc à fina on be bo conclusion est tirée là à me faire il y a la banque centrale il y a le passeport commun et il y a encore la monnaie commune donc now solo mambo ni ronya fa o de café on tarakaba OK vous et aya ka fo Mali connaît a décidé ka fo élection mi pour prévenir le février kalo na ta na ko otina sika ke depuis la CEDEAO kon ma annoncé que matema sigino ka fo CEDEAO ka ni sigi kon la ko na nyanga tita Mali segere. Mais nous définons nyangati ni a be juga parce que ma kono de et amna voilà nous définons ka ta dron c'est là quoi nyangati ta dron décembre nga la ino de ça musa nango sa ta akata aka fait aka texte additionnel naje nango ka me bosser dans la sangele de ba ambulo mais c'est là quoi on s'acquitte maintenant de tous les devoirs mais ni c'est là on boit là non la fiawa na si on boit là pas non. Donc on a une c'est là qu'on voit là dedans. Voilà. Awu anya meka fo ko passeport kan ma fin an nga je banque kelena e wa fembe tabike différence du de la kan CEDEAO te yala me to CEDEAO la ko baroke ou bien ni mba yira de ka fo Mali Burkina ani Niger anya yereta to anta de ka bo ni aywa ni marin kono anga wari nunu kana broko anga warto ko Sahel amna wari mu dlawto ko Sahel. Maintenant, Sahel mon flène est sosolué à la donne. Batsabla n'y a que Sahel pays coutu nous flène et pays fait oui coutu d'été. Donc l'autre n'a pas droit là. Maintenant, il y a que des pays continentaux gansins. Sahel be concerné Sahel du goudron. Mais tout le monde doit là. Alors que AEC d'aller dans le pays. Donc Gelani bi au rôle de la wari tokola. Tokola. Na que Sahel ni du goudron donna la ka fo munde Sahel kan jamana. Akina fo an datu mo nyani franc yɛrɛ tɔgɔ ye mais alors que an ka Sahel ni Guinée bɛ se ka don a la Mauritanie bɛ se ka don a la m'a fɔ ma donc aw bɛ ka na ni min ye k'a fɔ ko bi bi in na ko passeport depuis waati min na an m'an ka passeport commun kɛ o kɔrɔ k'an bɔra norme CEDEAO kɔnɔna la
parce que c'est passeport en boulot ou passeport CEDEAO de maintenant n'a y a un passeport blanc on se retrouve avec la CEDEAO fait un passeport que on peut avoir 2 documents de trafic donc au corps automatiquement on a boli boulot da ka bo CEDEAO là ani CEDEAO mo sanctionné me bo CEDEAO là awana man sanctionné me voilà Nyangolé ma fo nyambole ana man sanctionné passeport blanc passeport nganga bol du tan duru konna la aw sabaka passeport blanc awere ko reede ko ki tala de sera soteo ni iya ke ki to la de ka jugu mais nogo ni passeport blanc ga boala e ma sera soso de donc passeport blanc ni de barab ga bolola u ko banque centrale kelem na ke o ye muyi anga sanu anga lithium anga dugujoro na folo be banque do de bina créer ka be consi na foro ko Mali be sanu bo de 1992 à nos jours Mali est 1800 tonnes de bosanna toni bakele ani keme shigi ani ko ma sansa Mali be toni keme toni biolo la de bo nga je ni ngala ya ida ka fo bourse la Canada Mali ka sanu bota e toni keme sabay Dubai Mali ka sanu bota e toni keme ani biduru ani duru mine artisanal o ye bola damay Mali be tonne bisaba ani ndurula o ye Dubai ye mais tobu ye min ra ona kanga min tan duru bebe tonne biwulum la de da ama oui tiens bon na fora moment o tien do na ye banque do créer kanga minu conseiller nous kanga ressources conseiller au banque centrale de bra créer ni Niger ka pétrole on a gazi Burkina ka pétrole fait na bora le de anga tanga war conseiller français kanga war bla français trésor là ama conseiller ka bangila na conseiller ka bangila avantage du membo là avantage saba on va créer 3 comptes en 3 devises euro Uyan ou bien roublou allez ni dollar comme Dieu sani bebe ni devise ni de là on me munke ama compte créer banque islamique là Dubaï na créer banque islamique là Dubaï en dollar ni moko be fait mina kofe nous ça n'a que dollar là tu n'as pas besoin qui be se bata ka élément ka transaction c'est voilà il moko be te wulele que Dubaï banque là malika compte ni AES compte mbe en dollar am moko be ni wari na mata ni 500 bana banque créer ko yodo n'a sura moko be fem na irishi bulu comme anga saninga ta irishi de bulu yana nga ka teme chaque fois baisser au fait la transaction que on n'a pas besoin de ça Assimi te gisi yorokele Assimi torokele Assimi torokele vous me présentez awa maga yorokele voilà ici yorokele donc yana nga fo kameta kata kafo kameta on de to transaction na France bango a transaction pardon même misali dima Indonésie on a coton ta free ma fomia Indonésie on a coton ta free o coton ta free Indonésie France ne ba on a coton mine aba ta ambulo joli bidurunduru abe coton sa ambulo bidurunduru abe ta free Indonésie damina antodo donc ale beta free Indonésie ata free euro là avec la kana ou ba verser euro là avec la conscient à 4 trésor là car là on a 15% ko war blagada donc encore ko milliard bakele France be milliard qui maintenant dedans on ma sefa là hein awo ataka la calcul de kata milliard bakele France be milliard qui maintenant dedans on ma sefa là on veut conscient France trésor là allez pas sefa garantie anga 50% consignité c'est pas là anga ni ka fem bora ni exploitation ke ni transaction extérieure ke il a 50% de consigné do bon na soro anya 6000 fois c'est ça ko AES compte on me compte clé créé Asie en boké uyanna maintenant na yo ko là ni Indonésie mo be anga kotona amba fo Indonésie ma na coton tambolo chino ko devise là on a compté qu'il est déjà. Il était ward en mode. Il va blacher nos comptes comme. On m'a dit voilà de. Non, mon gars fait ça. Sinon au boulot. Il a faut un VP11 blindé nous ni faire nous. On n'a plus besoin kata comment convertir. Donc de là-bas maintenant, on a voir une bendron. Chine bata, on a compté qu'on direct. Il a faut mouro market. Mouro qui t'a marqué tout mina. Mais tu n'as rien à voir avec le CFA. Donc n'a une caisse ça. Français il débat en gain. France il est en gain à Bosefa là. Ah bon? Aya de kala je. Ni na fa badi. On mena kay aventurement jamana di bébé bara sur bébé here sur. Be donc me jani Qatar ni Dubai. Non, Qatar ni Dubai to godi. Ngamina ni séjour de séjour de ben ndugu saba ko do. Tungarange o de bina lew. Ko
belabe ka imote mako passeport commun do dugo ko ga carte de séjour yɛrɛ kɛ anw yɛrɛ ka Mali kɔnɔna na carte de séjour de na kɛ dugu saba non o de y'a kɛ Mali yɛrɛ ta ka document caman na parce que an bɛ fɛ an saba de k'a kɛ donc carte de séjour de bɛna ta Burkina Mali Niger kɔnɔ i b'a fɔ ko Union européenne bɛ cogo min na donc fana bɛ visa ta ka na o fana bɛ visa ta ka na an b'a jateminɛ n'an b'u jala ou n'an b'a d'u ma depuis ça o daminɛ la o i n'a fɔ u b'a kɛ i n'a fɔ u b'a kana cogo min na jamana jara de o i miiri n'an ye nin kɛ sisan n'an ye nin kɛ an b'a ta dɔrɔn a bɛ bigi ta an b'a évaluer en termes de création d'emploi a y'a ta dɔrɔn an k'a ta maintenant n'i ye nɛgɛdilayɔrɔ ta k'a lajɛ nɛgɛ k'a daminɛ kita k'a daminɛ kayi fɛn kati fo kita kɔfɛ a bɛɛ ye nɛgɛ ye hali kayi b'a la o bɛɛ ye kayi mara kɔnɔ fo kita kɔfɛ n bɛ fɛ kayi de fɔ o bɛɛ ye nɛgɛ de ani gazi bon o nɛgɛ n'o gazi e ko o ta k'o consigner i ka banque kɔnɔ k'o sous-traiter fɛn chinois ma mobili dilannaw ma olu kana o usine de montage dayɛlɛ i fɛ yen tu peux créer combien tu peux créer maintenant fɛn fɛn 5000 emplois i b'o créer 5000 emplois i bɛ se k'o créer donc Mali bɛna kɛ baara bɛ diya an b'an tɛgɛ nɔ banque in créé kun y'o de ye han banque in tɛ ka fɔ dɔn banque c'est une banque de conciliation i b'a fɔ c'est une banque centrale de conciliation c'est pas une banque de transaction mais c'est une banque de coopération il y a des comptes d'opération extérieure o de bɛ yen compte ninnu bɛ kɛ ka divi a bɛ bila en 3 devises an bɛ dollar ta ka euro ta devise sabanan an bɛ k'o rouble parce que an ni reçu de bɛ baara kɛ kosɛbɛ donc baara ye nin de ye Musa donc aw bɛ ka min jɔrɔ bɔ aw la aw kana jɔrɔ la o banna. Bubu sisan nɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire kow la an ɲɛ b'a la k'a fɔ ayiwa ko Côte d'Ivoire fɛn bɛ tali kɛ a kɔrɔnyanfan dɔw ko nord est ka taa Burkina fanfɛla la ko attaque dɔw bɛ ka kɛ ayiwa u bɛ ka bisigili de kɛ ko Mali Burkina ani Niger k'olu de ye sogo giyɔn k'o ye rebelle politique kɔrɔ ye ayiwa ko anw de bɛ k'olu préparer et puis en même temps aussi k'an ye passeport ko Mali ye passeport de giyɔn sɔrɔ wa walasa a bɛ se ka taa Russie la cogo min na pour attaque bɛ se ka multiplier ko ka Côte d'Ivoire déstabiliser. Voilà, au cas influenceur dɔw bɛ yen ko Kami Makosso ko tun bɛ k'o fɔ wa caman fana bɛ k'a kuma i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ an ye. Ne yɛrɛ ka chrétien hakili dɔgɔma ye chrétien ka fɔ ma Kami Makosso don. Ah bon? Bilahi que Mali diɲɛ chrétien bɛɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye. Mais ne ka un père, mon père sans église, Kami Makosso don. I ta ye église ye, i tɛ église kuma ma da. Lakalatɔ bɛ Facebook sanfɛ dɔ mana kan fɔ la. Église kelen t'a bolo. C'est un pasteur sans église. Pasteur mun don église t'a bolo. Faux pasteur de don. E k'a bila i kun k'a lajɛ maa min b'i yɛrɛ kalama k'i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ. Karim Keita bɛ min? Boubou Cissé bɛ min? Fɛn min ye min y'a yɛrɛ autocollant ye Mali président ale bɛ min? Ok donc fɛn tɔgɔ de Mali politicien baw bɛ taa min? Kɔrɔba tɛ yan. Mali opposant baw bɛ taa min? Kɔrɔba tɛ yan. Jɔn ye kɛlɛkɛcɛ 49 bila ka na Mali la? Kɔrɔba tɛ yan. Jɔn de ye gendarme 2 bila ka taa Burkina k'a fɔ k'a bɛ taa i bɛ attaquer Kɔrɔba tɛ wa? Jɔn de bɛ ka téléphone ci k'a fɔ ko n bɛ opération boloda ka taa président dɔ minɛ ka bɔ fanga la Kɔrɔba tɛ yan? Ne ko don min na rébellion bɛ don anw kan an y'an bolo jɔ jɔn na n ko avion fɛn fɛn bɔra 52 vols o de bɔra Kɔrɔba ka na Mali nord fan fɛ Gao France avion na ni Mali y'a yira k'a fɔ ko France y'a ka SOS violé n ka avion bɛɛ bɔra Kɔrɔba ni Niger de ka na mercenaires jigin anw fɛ mercenaires yɛrɛ faso ye mɔgɔ min ale t'o dɔn ka tɛmɛ anw kan n k'o ye France de walayi fo Ala kun ka nin yira u bɛna dɔn nin se u bɛna dɔn nin de ko rébellion ye mun ye u bɛna dɔn nin de ko terrorisme ye min ye an y'an bolo jɔ France la don min ko k'an ye nkalon tigɛ a terroriste dɔ filɛ u yɛrɛ man di u ka dugu 3 de bɛ yen terroriste yɛrɛ yɔrɔ min na don min na Bassam bɛ attaqué terroriste ye marifa ci Bassam bɛ grand Bassam bɛ attaqué u bɛ Bassam bɛ attaqué don min na o don Ivoiriens ko ah ko vraiment l'armée malienne c'est un garçon u y'a dɔn o don ko Mali armée ye cɛ ye olu ta ye attaque kelen dɛ anw ta ye plus de 200 attaquants bɛ min subi san kɔnɔ a y'u ka commentaire lajɛ u bɛ min fɔ anw ma Azawadi ko la mais anw badenw de don anw teriw de don u k'a dɔn ko c'est la France qui est le parrain c'est la France qui est la marraine des terroristes ale de bɛ terroristes baara kɛ an y'an bolo jɔ France la si la Côte d'Ivoire n'a pas si Alassane n'a pas eu le courage ka France dénoncer a kana anw dénoncer ale ko an ye tapis rouge da sɔrɔ ye ale ɲinɛna dɛ maa ye Mali tɔɲɔ ka taa bila o kuma na fɛn bɛ cɛman Ibɛri u bɛɛ bɛ min u bɛɛ bɛ Côte d'Ivoire de a y'o fɔ Makosso de ko Makosso c'est un pasteur sans église parce que i tɛ se ka bila jama ɲɛma ko hakili t'i la quoi i k'i ka dugu ɲininka Alassane ka gendarme de bɛ fili kuma bɛɛ territoire la ka taa wali jamana kɔnɔ marifa bulu u nana Mali la k'u m'a dabɔ a kama ko erreur dɔ kɛ ko erreur administrative o taara Burkina k'u m'a dabɔ a kama i delila k'anw ye don jumɛn ka taa k'anw filɛ ka don anw ye Côte d'Ivoire minɛ an baden dugu de Côte d'Ivoire y'anw sin dugu de il y a plus de 4 millions de Maliens qui vivent en Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire y'an baden dugu de
mais Côte d'Ivoire ma deli ka président sɔrɔ min ye diɲɛ ɲagami ka Alassane bɔ a n'a ma deli ka kɛ mais a jateminɛ kɛ Alassane tɛ ka évoluer France Mali Afrique yo Alassane bɛ ka évoluer a muso ka intérêt Alassane muso ye française de o kuma tɛ ka kɛlɛ kɛ Ivoirien kama mais n'a sɔrɔ Alassane muso bɛ ka kɛlɛ kɛ Ivoirien kama sabu ça sɔrɔ Alassane bɛ k'i battu farafinna ye mais an bɛ degun fɛn fɛn kɔnɔ Alassane don mais Alassane ɲinɛna k'a fɔ ko a taara Burkina passeport min bɛ Alassane bolo ka taa Faran kɛ Haute-Volta de kun don Alassane kun ka bagi sɔrɔ Alassane Côte d'Ivoire Burkina papier de bɛ Alassane bolo ka taa hali sini pour que Alassane ka candidature valider Burkina de ye a ka papier dɔ signé n tɛ papier in tɔgɔ dɔn pour que candidat ye Mali de Alassane ba n'a kɔrɔmuso la don Bakɔ Jikɔrɔni Mali Alassane ba n'a kɔrɔmuso Côte d'Ivoire ka passeport de y'a kɛ ni Alassane kalanna ni Alassane ma dugu wɛrɛ ko anw Ala tɛ Alassane sanw na fo ka diɲɛ wuli et puis mago so bɛ ma min dɔn c'est la France qui prépare le remplaçant de Alassane pas nous ye Alassane ka bilan santé bɛ français de bolo Maron y'a faamuya Alassane ka bilan a ka bilan bɛ français de bolo a ka santé ko bɛɛ bɛ français de bolo conflit politique min na daminɛ Côte d'Ivoire Alassane yɛrɛ b'a dɔn k'ale tɛ se k'a tuni politique kɛlɛ o diyagoya ye n'i ye Guillaume Soro ka wuli ka na ko exil banna o kɔrɔ ko ka na ko président de ɲinini de daminɛ la Guillaume Soro a fɔ bɛɛ ko exil banna a y'a fɔ mun na parce que a y'a ye k'a fɔ la France veut remplacer Alassane France bɛ ka Alassane remplacer ɲini donc yanni k'u sigi k'a fɔ k'u bɛna mɔgɔ wɛrɛ na dun ka san 40 san 50 d'u ma depuis sisan an bɛ wuli k'an jɔ k'an ka Côte d'Ivoire bɔ bolo la Alassane tɛ Côte d'Ivoire ka intérêt kama a ye Alassane ka usine joli créé Alassane bɛna ko n ye goudron na n ye pont da Soro ko kan na kan tɛ dogo dɛ a tɛ dogo dɛ a tɛ dogo dɛ Soro ni Alassane bɛ ɲɔgɔn dɔn fo k'a faga sinon e y'an ka opposant 40 de b'i fɛ e ta kelen dɔrɔn e ko surtout ko dugu tɛ jɛ mais i bɛna faamu ni zen Bubu Makoso ka kɔrɔfɔ fana kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ka carte de séjour fana kɛ ko k'a daminɛ ko 500 na ka yɛlɛ sanfɛ Malien minnu bɛ yen ka taa se Burkina Faso ma ani Niger Mali yɛrɛ jate don Malien bɛ ka segin ka na Mali comme an ka terroriste banna terroriste taara se yɔrɔ de fɛ n'o tɛ an y'an ta bɛɛ faga k'an ka Kidali minɛ ne bolo olu de ye mɔgɔ kura ye terrorisme kɛlɛ la sisan ala Côte d'Ivoire ka opération dɔ bɛ yen u ka opération dɔ kɛra k'u dege formation na ko sogo ni jɛgɛ y'o ye ouais Côte d'Ivoire armée ka opération dɔ ko sogo ni jɛgɛ ouais u ka to opération mɔgɔ ni opération yɛrɛ bɛɛ mɔgɔ 30 ko sogo ni jɛgɛ donc France de opération a tɛ formation ɲɛnama kɛ kun quoi France tɛ i former ka ɲɛ quoi c'est vrai ni farafinna n'an fɔra ɲɔgɔn kan an bɛ min dɔn France armée t'a dɔn cɛncɛn t'a fɛ yen a tɛ cɛncɛn ka jamana dɔn tu t'a fɛ yen a tɛ tu kɛlɛ dɔn ni ma an dugu dama dɔ fɛ yen mun na an tɛ fara ɲɔgɔn kan armée ɲɛnama dilan pourquoi France b'anw former mun de la donc bi France yɛrɛ de bɛ fɛ k'Alassane remplacer bon parce que France b'a dɔn ale ka intérêt min bɛ Côte d'Ivoire ni Sénégal ka taa dugu pays côté tɔ ninnu kɔnɔna la c'est trop e yɛrɛ bolo Makoso ka kuma kɔrɔfɔ kun kan ka boli jumɛn kan Makoso tɛ foyi dɔn Makoso kun ka France de attaquer parce que Mali bɔra k'a fɔ ko terrorisme ju ye français Burkina k'ale ka terrorisme ju ye français Niger k'ale ka terrorisme ju ye français ni terroriste yɛrɛ fɛ cɛ tɛ muso tɛ français de don e man ka mɔgɔ wɛrɛ ŋani français tɛ o Mali ko ko terrorisme b'a fɛ yen Mali y'i bolo jɔ France la Burkina ko France don Niger ko France don ne ko n'a terroriste yɛrɛ dugu naaninan na jɔn i kan k'i bolo jɔ jɔn na hɔrɔn yɛrɛ kan k'i bolo jɔ jɔn na France donc Makoso kun kan k'i bolo jɔ France de la wa a tɛna France base b'u fɛ yen bilahi terroriste tɛ ban an ye min y'an ɲɛ la o b'a ɲɔgɔn y'u ɲɛ la voilà Bubu ayiwa donc ok Bubu Mamela an y'a ye k'a fɔ ko Soro gɛn ko passeport dira k'a kan ka taa Irisi la k'a ni Putin yala o ko i bɛ se k'o sara o seralen don Guillaume kan ka taa Irisi la a taara a kan ka taa peut-être waati laban in kɔnɔna la olu de passeport Irisi yɛrɛ de visa d'a ma k'a ka taa bari sabula olu bɛ ka min ye Irisi balimadugu 3 min bɛ yen n'o ye Mali ni Niger ni Burkina ko Soro bɔra diyagoya de a bɛ bɔ yan a ma France yɛrɛ t'olu fɛ yan pesante dɔ bɛ bɛɛ kɔfɛ o parce que n'i y'i sigi ka France n'a ka colonies lajɛ u bɛ dugu ci k'a yɛrɛ kɛ de France ka influence banna anw kan koyi a bɛ min ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔ la Irisi b'o ɲɔgɔnna de k'a la France bɛ min ɲɔgɔnna kɛ ka terrorisme dilan ka mɔgɔw dilan ka don i fɛ yen an fana b'o ɲɔgɔnna kɛ a n'a ka mɔgɔw la Irisi fana b'o ɲɔgɔnna de k'a la yanni k'u bolo jɔ ka taa France ni Irisi yɛrɛ ɲininka ko mun de bɛ yen anw tɛ donc ko in t'anw si ye ko in t'anw si ye parce que la Russie voit que France bɛ fɛ ka jeunes wɛrɛw bila a ka colonie dugu coloniselenw kunna a ka pays ninnu tɔgɔ ye di comment on appelle a ka jamana tɔgɔ ye di a ka précaires kunna
Donc France a bien ok, il va falloir qu'on ait Gabon tout le monde. Aïe famille Bongo Boy, la dynastie maintenant de la famille Bongo aïe au Boy ngani généralement. Justement Marine Le Pen aïe quand on parle de ma fouille Emmanuel Macron ka politique extérieure. Attention. On y a déjà terminé quand Mali t'a condamné, quand Burkina t'a condamné, Niger t'a condamné, Guinée a ma kuma ola, Tchad t'a a ma kuma ola. Gabon t'a mon gars ni beko fait n'a comme même manganchilare, kuyo fona valider ka feu vert. Kuya la koni kuye jume. Et voilà, Macron n'a pas le niveau de diriger un pays comme la France. France, le niveau d'instruction est bon, Macron. Parce que fin bête calais, fin d'obé ou les espérances. N'est-ce pas que France, la diplomatie consigne la diplomatie consigne la négociation des cas. A consigne nos bénéca. France, mais à Natana sur la table fait, a commis béné diable à créer un yonche. Mais quand il est rébellion interrogeant financier, bah, quand la Macron Sarkozy et Macron n'en ou les cas politiques. Donc ils ont échoué. Parce qu'à Belani, Afrique fait un éveil de conscience. Donc, il tire à Tchera, il ne me retient qu'à l'anglais. Toi, vous n'y ferez plus qu'à l'anglais, qu'est-ce qui parle anglais. Donc, il est mieux dans ma main, on a des dos. C'est pour vous dire que, il n'y a pas de kaba. On t'aide. Wallahi, Dien Bé, ou il y a des statistiques qui français, les mangaboni Dien Dougoubé. On t'aide. Aïe, ta statistique ou ta kaladje. Donnez-moi une cara français, les mangaboni Dien Dougoubé. Ok, Boumabel, Obamla, Ameta, Kidal, Suro, Ayaye, Anga Colonel Mazoro et Mamadou Massaoulé, Samake, Ale Boraka, et révélation baroque et Kidal situation là, événement terminal le 21 mai 2014. Nous, au Keramoussa Maraka, Kidal Taka Kofela là, Aïra Kafoko, Franci, Ko Ode Nani, mercenaire ou Ka, ou Ale, Colonel Mazor, Mamadou Massaoulé, Kalere, Tonan Faka, Akma Tiara. Iga émission Tiamana, Ikuma Foko, Franci, le Koumé, Mali Kofema, Tiama Kumbala, propagande, prévôté, Suro. Chami yɛrɛ tun bɛ terrain kan ale bɔra bu k'i ka kuma ka dɔw kɛ tiɲɛ yala i bɛ mun fɔ nin ko in kan. Hali kɔsa in na an ye Kidali minɛli min kɛ an ye mercenaire à peu près mɔgɔ 200 ni dɔɔni minɛ. A bɛɛ ye tubabu ye. A bɛɛ ye légion française ye. Kɔsa in na Faransi ko Macron ma Macron ko Alassane ma k'a ka o revendiquer k'a ka sɔrɔsiw don. Ne ni fɛnɛ farala kɔrɔlen kan k'ale bɛ mangoya sɔrɔ Alassane a refusé. Non Faransi tenue de b'u la fimanw de don. An y'u minɛ. Donc, Kafina a une mercenaire qu'on fois amena. L'armée malienne vient de confirmer. Ni est déterminé que bâton sigi ni bâton waraba ni anifis mina ko sabade en bolo. France force spéciale bina ka ko abla. France ko avion bina Algérie ni gauche gau fa bina gau konnala. Fo avion ko mi Algérie. Ay tata kala ja galondo. France ka commando force spéciale mo munu sara Kidal fena. O échange de tila chou mun garaw yo de compter ka ko o de ko avion bina nuit. Mais tiens, chaque fois que France a mon sera terrain sans fait, France me drame dans la Kalafoko ou Kulu Saroka. Mais Amado, ni un solo à tête à Kaladé. 30 ans de jumet, toi, vous me ferez Worobo, ou non, la Foko ou toi, vous êtes la Minka. France a le lieutenant Kellen Koumé, à Tramaki qu'on a eu Tirka, ni double à Nyona, à Tirka, on a un galon de Ravoko au Sara, Chamoun. Donc chaque fois que toi vous sera terrain ou vous chou mara ou bien circonstances de la dire que vous chou justifié toi vous sera anye Kidal libéré chien Mali Kidal miné à moins de 2 heures d'état wallahi billahi propagande wallahi billahi ne kuma foya de pas la Mali dans Kidal Mali ali Mali armée marfantan de Kidal miné na tekeli. C'est toujours les éléments de force française au lieu qui dans le coco. Akoko et Bargan Zenardo et Rakumale ou le Kafoko, car c'est le fait que possible ou Kabokal, Alemaso, Kaleboka, et Tamodor ou le Tomoko. Mais il y a Befo, Amekumaki Mfoya, il y a Befo. Ministre Beko est mercenaire, Tchadien fait plein à Beko est mercenaire, Tchadien sur la cible Befo, il y a un Mouroulum là. Mouroulum là, toi Beko est mercenaire. Tchadien qui me mobile Taka Jingata, Koro Bankas, Kata Moko formé Kasingata, Koro Kaoudé Abachi Gaboula. Ou Temo, nous attaqué au Douga Singana Molo et Kouta Katami. De par là, quand Tchad contingent dans Malika quelqu'un malé folle, avec quelqu'un français à compter de là. Avec quelqu'un français à compter de là. On a dénoncé qu'à décès, armée flégrante. Et puis, il est prévu la fitinée. Soumoun Djalé Mambulanto irade. Poudrou Bemounga Oteira. Ah non. Est-ce que vous voyez dans les balaka pour qu'on a prévu nous couper na se? Wallahi prévu nous me sesoro. À moins que na salara. Adobe no o maseka sira soro. Oh, ni do franga na chara be fait. Parce que ba biu kuna Nations Unies sera to babu dorambolo quoi. Nations Unies est bête. Dien dugube lu mo fote to bu na quoi. Et pas me la série soro kata quoi. Prévu nous mambolo ki dali binna na yo fera korolenga anga plainte ça sera recevable. Afone de afoy. Dien ta arrêt malo France droit quoi. Il va ko dien singana France soutenir ça fait plus de 40 ans dien be bra dien France soutenir.
dugu min do foire dugu do ka ma dilan kɛ baarakɛla ye a bɛ balo mɔgɔ tɔɲɔ ani mɔgɔ tamina ani fɛn bɛɛ la u ka politique ma sigi baara kan quoi hali n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ min ye kalan kɛ Faransi n'i y'a jateminɛ ka lajɛ a tigi ka réclamation ka taa a tigi ka baara ɲini ka ca mɔgɔ min ye kalan kɛ Faransi a ka d'a tigilamɔgɔ ka taa baara kɛ mɔgɔ de bolo a tɛ baara kɛlɛya yɛrɛ a bala c'est hali tubabu école n'i ye système français ta jateminɛ a kelen n'a fɔ i bɛ taa dɔ de ka entreprise bannen na ka taa baara kɛ donc Faransi ma dilan kɛ baara jamana ye fɔlɔ. Voilà. Ok, vous, aya ye k'a fɔ ko bi ko fɛn min an ka sapeur fo ka taga bila polisi garde nationale la ko olu bɛɛ donna Kidali kɔnɔna la yala maa bɛ se k'a fɔ ko nin basigi maliyɛnw tun bɛ ka basigi min laɲini nin y'o daminɛtɔ ye Kidali kɔnɔ wa. Gami min taara nin Gamu tɛ gouverneur dɔrɔn ye o Gami est chef militaire de il fut chef des opérations mais cette fois-ci il est chef militaire il est encore chef de l'exécutif donc il va sapeur ma taa ni ambulance minnu bɛ carré kɔnɔ olu tɛ dɛ su ta ambulance tɛ dɛ a taara ni ambulance blindée de médicalisé blindé arme b'a sanfɛ ka taa. Sɔrɔsi minnu taara ministère de la santé mɔgɔw ye avion olu taara ni sɔrɔsi médecin militaire ye bi olu fana yɛlɛnna bi donc mun de tora sisan est ce que ni kun y'a fɔ Faransi k'a fɔ ko an bɛ se ka nin minɛ nin wagati kunkurunin kɔnɔ bɛɛ ko ko nkalon don mais armée Mali filɛ k'a kɛ et puis pire que tout ça an y'a kɛ avec la plus belle manière de façon honorable o ye mun ye ka Kidali minɛ ka sɔrɔ est ce que b'a kalama MINUSMA tiyɛn Faransi tiyɛn. San kɔnɔntɔn français MINUSMA dɛsɛra min na wallahi n'an ni MINUSMA kun jɛra ka Kidali libéré hali sa tɔ kun bɛ d'an na ko Mali minɛla san min na ko ONU ye Mali bɔ bolo o kun b'a fɔ mais bi armée Mali de ye Kidali libéré ka tila ka mɔgɔw ladon k'a sigi ka taa ni Gamu ye Gamu taara yɛrɛwulaya sira de fɛ san 30 Gamu b'a la ka kɛlɛ Kidali ko in na donc ala y'a to Gamu t'a la vraiment an b'a to tan quoi. Rapidement, an y'a ye k'a fɔ Gamu ministère dɔw bɛ yen olu y'a reçu i n'a fɔ éducation ni santé a kun ye jumɛn de a kun ye les services sociaux de base Kidalikaw mago bɛ nin de la kosɛbɛ kalan Kidali gouverneur ko ten k'a mago bɛ formation professionnelle de la joona joona ale ni fɛn kɛnɛya bana tɛ mɔgɔ kɔnɔ quoi n'i ye nin temps bɛɛ ka sɔrɔ furakɛli la tɛ a ka jugu mɔgɔ ma o de y'a kɛ n'o ministère fila ye ɲɔgɔn ye joona fɛn min éducateur olu ka segin joona ale ni agent de santé ka segin joona olu de taara bi parce que sɔrɔsiw médecins taara bi avion na bon sapeur taara kunu voilà. Mairie an y'a ye k'a fɔ maire dɔw n'u ka mɔgɔw bɛɛ bɔra yen i n'a fɔ commune 2 ani Bamakɔ maire ba o ni commune 3 commune 4 pardon i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ an ye. Mandat dir'i ma i ye mɔgɔw tɔɲɔ o ka kɛ tiɲɛ mais signature fana k'i la projet la mɔgɔw tɔɲɔ tugun o se ka kɛ o n'a ye diɲɛ tɔɲɔli fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'i ye mairie dɔw sen bɔ a la a tɔ b'a dɛ maire bɔra dugukolo feere la sa fo ka kɛ sa u bɛ ka sanubɔyɔrɔ de feere chinois ma. Parce que ni maire dɔw ma wuli ka bɔ yen n'an tora tan san 2 kɔnɔna la i b'a kalama ko an ni Chine ka relation bɛ tiɲɛ awɔ parce que chinois bɛ ka na illégalement cogo min na ka na dingɛ tigɛ cogo min na maire bɛ k'a d'u ma dugutigiw tɔɔrɔlen don ne y'a f'i ɲɛna n'i donna Kɛɲɛba kɔnɔna la est ce que i b'a kalama ji tɛ se ka min san 2015 san 2017 plutôt ou bien 2020 den min wolola Kɛɲɛba ni sen t'a la bolo t'a la maltransformation den 300 ani dɔɔni o de bangera Kɛɲɛba a bɛɛ siɲɛ min bɛ kɛ ji la u bɛna ka na dingɛ tigɛ u tɛ nafa foyi sɔrɔ a la et yan'a ka taa sanu bɔ k'a wari di maire ma a ye sanu bɔ k'a wari don dugu la dɔrɔn min bɛ verser commune rurale ninnu ye subvention u bɛ min verser 900 millions dɔw ye 1 milliard ye a ye taa burusi kɔnɔ maire ninnu ka so lajɛ ACI kɔnɔ maire minnu bɛ burusi kɔnɔ u muso filananw bɛ ACI kɔnɔ yan u muso filananw filɛ yan tɔw bɛ ka ji nɔgɔ min sira tɛ dugu dɔw la wari bɛ verser u ye cogo min na u bɛna a so san Bamakɔ yan wolosɛbɛn bɛ dilan Kɛɲɛba 12 wolosɛbɛn wayi barisabula contenu local la a fɔra ko ni mɔgɔ min bɛ ni ko ni baara bɛ ko ka 30% di dugudenw ma Nigériens ni Ghanéens bɛ ka na Kɛɲɛba wolosɛbɛn ta ka taa baara kɛ mine kɔnɔna la Kɛɲɛba ka denw sigilen ɲɛna maire ka baara dugutigi ni maire kulo bɛ ne la donc c'est fini an t'an sigi ka foyi la yen tugun délégation sociale de bɛ taa u ka mandat banna maintenant donc Ablaye Mayiga ka décision ɲɛna décision in ɲɛna fo ka k'a ɲɛna don o don an bɛ sigi décision in kan komi temps ba tɛ n bolo voilà. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn diɲɛ